yana nga continue l'émission ni ame joni kuna ni ba fo sababu nyuma émission damne na anga invité folomina abe kene kono ya no tanti Umu Babo alebe kene kono ya ani malado kamara donc ambe foli se Uma oh Lamine halisa anye chamanke Lamine kola kuna olodo wasodo ne refena biseka wasobi nimbal make Lamine Camara ote donc o temene ko ka boy sisa Lamine anyika parcours laje anya ni bela jele name témoignage ni fema yara Lamine ere gele asoro ni parcours nu kono wa parce que parcours tike ko gele atala ni ko ni makima gele asoro kono ne rebe so ka sirinye yala ye gele asoro kono wa no gele ate ba kono la sari o be para bela Tiens para bela ibe gele ado sura mais ni ba donc kumna ibala avec ko chama noya en tout cas la philosophie vraiment oui klata rere abseka kembe filila mais meno kungulo kon nala ala te faut que gansan ni ala place fitini dima e a di mai kan yali de kenai donc ni ya ke yale walima do ni mal ke imika barake bon mogo yo don mogo don c'est que ala ko ne a de mai ka se kan fendo de nyanai o de ne ka philosophie donc là on va qu'on a ne va sous-estimer quoi en tant que ala ko ne a responsabilité ndima abana gela a donc ana gela ne fana dimo au kiki se ko de kala ka nyali ke malgré tout ça o de ka diri mo donc o de na kila ta o famuna hakilla ambe segintuguni ka émission nyefawe émission to Jaspo Vision abeta ko kelende ke kalo kono ni nyata ko nani na nyebala ambalma ke bambulu yanno Lamine Camara volet kacha émission kono nana amena do volet vie familiale la donc niko volet vie familiale iba fo furu iba fo che iba fo muso iba fo demsenu donc amena ambalma ke wele noye Zaid Tanjura Zaid bismillah nga kene san mambaika ça aywa ambe volet vie familiale la volet vie familiale comme nya fa chomina niko vie familiale ibe chefo ibe musofo ibe furufo ibe deumfo ambe na nyiningali follow me tembuila nyiningali anyaye kafo che chama mbe na nu muso e jamana inkono ya nu nana jamana kono après bembalia bena ko chama mbe bwa kono ebisika mufanye ola RFM munde benani o bembalia nunyi fa uzubila ibn shaitan rajim amina ni sijam damna ni sijama no wane amano ne surtout francia iko ko fiman kai ibe do jama ngachila niko ko jema fana kai ibe do fiman fana ngachila de sirawe ke yanno bulo flare be je ka nyonko voilà muso mai chomina chaw mai tinno wanda kon be do ke folo jamana ala ka jamana basiki wori ka gele nyame mali ala ka mali ndi basiki har sa ambulo o te mena ko ambe sidi ala kira kan inshallah kisi na ma ba na ka se ba nyuma be la jiri bo lu bora Lamine mu nye invité ngoro gedo me do ke ala ka sa kan bay nya bulo ko sobe inshallah o te mena ko na ra ka ya so sababu du kira Yusuf kone de kira sobe kan ni nati kenen ka parce que de mo do ay bo mama no me ya fa dilike kuma don so bela jile fe nyama kala de na be mo horon fana be nde bolo be ko mali de be me ya fa dilike parce que mira do kuma muna tanno kuma si je ma no ya nko bo wala saka mzola nati français ou be ka chera nati français akolola si je ya no ka gele ko sobe parce que folo furi dana adi tanga madanyo kana dro cheni musu ya no achama be no le bina na yuba chama fana chebe musola nati ebita stro conditions demand be no madafa chefem fena francis nali ne ro kon bulo aka esika okulu neme folo est-ce que bise ki dado doni a condition na wa parce que comment tu sais que kanta fo kadaka ni facteur utakala jeya chama mbako donc émission in kun fana ye ka ladili di mɔgɔw ma ka mɔgɔw bɔ fili la yala e bɛ se ka mun de fɔ
Aucun. Parce que koko hake do madafa. Ebe se ka mun fo hake kan. O condition folo e fen mai. Francia no ni manya bi musura na ti we bi chela na ti. Il faut que so ka so bi re bolo folo. A flana akata so bi baral. A sabana akase iga so dépenser ko ka so imiga mogola na ti France. Ni manya bi ka fulu mogola na ti koni. Iga so dépenser pe iga se ka beta ka so imati imana ibse ki ka fembeke. O no condition no ma da faila ni musula na ti ube ni chela na ti ala de be fare kan de sino afuru chama be no avesa. Zaid neti ito halisa ibse ka ni voler développer do ni halisa. Ningo ibse ka développer kuma kono na nya ka fo chama be na nu muso yi ute réalité fouyi. C'est comme muso do fene be na ni chewe ute réalité fouyi. Ibse ka mon foka. Bon, faut le dana ni wanya bi musula na ti. Il faut que dana ba oni yonche. O les premières choses mais ni dana ti ni muso che. Ko obe so nga fili nyonga chi amade. Bon na ona na funa na la ke na France. Ya na kana France réalité mi de. O de fa. France tient re mi de. Aka gelo aka no me kana galon ti kai. Faut le damna ni manya be musula na ti be nchala na ti. Ni ma chi afa ti kabra damna afuruti la wa. O temeniko kaboya amena nyiningali mi daoka aiwa o nyiningali o ko koloma yoro e kadaka ni damagaro kumala jamana ingono dron akuma kacha o ko koloma yoro e minye kele bebe fen flare no fe français no kele be allocation ni no fe chawnu muso kwa kele be mais yana ngase allocation ma yala bise ka misali damadoni dama anye parti follow me for no ye kana ni muso ye tiente fu ye ube chaw bina muso do bina ni chaw te tien fu ye après o kla kana bla yala bise ka misali do dama wa nit babu ba fama ko exemple bise ka exemple damado diwa misali la ni muso la na ti France kastro ni condition munu fo lu da falete ye galon te ga e kabra damna e ko kibala na ti yala na ti et ma condition mon nous faut au mata faila ni muso nana ou ni chena avec commencer avec tigaila parce que ima dam nani dana ere muso bena souhaiter bulu avec tigaila ere des enfants là ko c'est pas la peine mais wakati parons me kwa ka wa fa imu ni chere ro abi sabare obe tuma obe nyoko mara mais non tiens ma fo woni muso nana abita do milliers muna milliers de ba malion bulu yanno o milliers euro o de be chieninke au milieu jumai au milieu yoro jumai iga ba mu te gandu kana to aka sugu ba gandu non ko abada abe chawla chugo na abe musola te de mais wala kene balmake mena wala misali la nyamagalo ku agetu e musoko ko akokona te fako dengulite fako e dine te fako wana tarafa ko fako salati de shwa ka saki kono kana so amano onde wana na rola on est venu kele bena damna no orodi parce que no condition ma do be no te tobili ku fe e do be bena obe jigi mo wore ka bo kabri muso ba ale be jigi mo wore ka be mo ka era tononendo parce que abo tigi kan des placité bolo ale tononendo avec o tigi bolo na fa ka baraka deli parce que o te kirin ka fote no ko nga baraka la me abela fu karsa aw minonko karsa soko on be ta barara bo i muso so be ja akono kaso wafo yimbo malla kanange karsa ka baraka de alors que nsuka fsana e malla ari tunganto malla bo ave commence avec tigaila ata fo de avec tigaila bo ano du suka sidi be to nyona fo ala kana ka ko kolobo ke sebe mi na soro bo baden ke ni sebe na soro cheben soro yimuso sebe soro ala na bara no ba yo so soro fo kana din soro ni madem so ko ni ko kibe na perfume so te bonne de lawa muni nana soro so tun table ni na ga sisa arete tun te papier da so tanyugura I doka amuso fana kande chao fana du alhamdulillah me chao fana ta ko chao problem ye fengelendi ni inana ijo iche joro e bunye ka bibe malla fora ko chege de tai lui muso manga barake chugo do la mafoko kanake me ancho ante son ka barake amba pour faire beto muso bulu cela veut dire que kolobo avec ola chugo duma muso be so soro assistant be so di muso mako fam seldo bo ani so ka kan aka so sara obebe arema me ibeta soro chedo be ino ube nyangu ai utu muso erefe
parce que d'un côté faire des bana et Francis furu là faire des bana après les kera natai furu les kera natai mo c'est là que femme sigira nataka ou là-bas nata tilili ala kan kisoma mais yala ebe yani ibi se ka doni fo fene furu tabiyaw kan so parce que amana ke chuko ambora so di kasia ani fendo de bora en kasia alhamdulillah rabbil alamin ambora so de ani fait penser à nous mais ni soko ni ibora so la dit quand doit be di muso maka fo nuna na ku chawmna mais nuna na soro tastra doit be no cheyo o irula ka so ale to o jigo do a chela bo o de bi na ni tige nyona parce que soko be wele fo soko funa ka ese o ka penta ni hakili o ka na tani dusu ni furu kera ni wele ni kera a karsa ne ni nche fora nyoko ko akera ta fawo fantino bawo mo fe pe kan ake furu nyalo fe o kana tani dusu ka fo a karsa ni ka kuma me ni che fana tlara ka wele ni ka tun ne fana ni muso fora nyoko ko abeta afo karsa ni ka kuma me o kana la kali yorobe ne re bulu ni furu di ko mo ma na furu ke do ko na keleke c'est là dit ay commencé ya dlawere ni nyoko che tumala ya na ka tabo fo kina mo ko ka dado ala kana to mo re ka dado ko kuma la mai ba danyu mambala da jugu bala bo c'est là dit que kana to mo ka lo furu tuma be furu la ka sigi ka oni nyoko che afuru amai an go ka la dilita ya bi a chama bi na ni furu sai oh comme ani famille soro ika foli la sujet tabou dobe ningo sujet tabou dat se ka magala daim o sujet bi ke sujet mani o ye deme mina be di dembayama kerengeranyala musaka de do ni sariya ba di ya demsenuma ni ya jati mine furu chama be chien jamana inkono ka sababu yake o musaka yi koyi nu ba fama ko kafu o problème famba ndi o le fo mo yi kele nyere famba bebe ni wari ndi no fe voilà abe di demba de ma mais nere personnellement de ni manya ku umma foka bengala o de bina ni furugu yi parce que warbe di ko ka do rom na ma se ka do no abe di chema ka do rom na ma do kele bina abe di muso ma ka do rom na ma di fala kele bina tuguni mo se la di abe fa fla be de la mais faut que akatla ni hakili di bo oro le be kan nga furu no onje Europe sigi la oh mais ne bolo yani war ko era ka glani hakli folo fendo kanga ke furu kono mimba to cheni musobe nyo famia o chai o communication o be kan ancha manje bibi na anga furu kono cheni muso ko foke o wa sigi ga foke o wa kuma o wa yele o wa nyogon tini nyogon dingodo mo le be kan anje anga furu labi ma be ni ya problème social be wuri ka fo a ou be muso parce que français dugu do ou le pouvoir di muso ma chogo dola muso yele na koju me do fana filu yana ma ou tla le pouvoir do di chaw fana ma me chaw ye dansa go fana koju wa kuma si je man ko ha amene be fe ka misali di parce que misali la kan ka soro ama mo to fo mais ame misali di ka ko frafasia quand tu mogoma ambe généralité de tala émission konona na généralité yemunye mimbi ke ka chaya kadaka ni ya jatimine furusa ka chan kosebe farafun fanfe tungafi donc orke so felo be utike mais yanno olubike donc ambe fe ko de famia ka mo sensibiliser ka familialike donc abo furusa ni ko chamana wari ntara ka di chema chedo be no wado tlonge fono ila fo do bita so jui ero million o be bala o ta do demsonu ba foila muso so be ja kono chebe o bula ka bola tuna bita so sa mala ba jo o be do bita ke muso re fruit bo o pela muso so be ja parce que allocation tigera alila parce que ya fa de make allocation un problème là ya fa de masika ke amalion yere ni nyonche akola che oni muso furu la ya no ya fa masika ka ala wona doro la se muso na fo a demsonu ga allocation ta tara be do so lo be atara be kini atise ga bona re abe wulisi abi dade do sukasika bebe wami kalama lomna clinic kalama beti nyongola dro furu besa mo bina fo karsa muso ga furu sa mbeka so asara kumla mo todo chebe minke fana mo todo ani ala chela de bado wani ata ni adi ambala ka ofana ma ka fo de fana na akanga dawde mo ofle na bidie mulu muso fana bata fana ba ka kuna mfu wa so tuma be bazen kuro mbe bo aba mbe bazen kurado be fini kurado mbe samara kurado meta kunyaro meta demuli yoro be beta filifili bo che fana so beja c'est là que ni familiali ya man on fancy fait c'est là que ne rekon bolo akata ni hakili bo arno fili la che so be ja che kare ale lo hari kata barake ka air supplément chaman ke wala sa edin yere ka tiga ube do ka bala
bon n'o fana tigɛra o fana dama histoire wɛrɛ ye tuguni parce que muso bɛna fɔ tonton ne taara n ka kafu lajɛ u ye dɔ b'a la a bɛna fɔ o t'i kungo de ye e de m'a fɔ k'i bɛ kafu fɛ ne ka mun b'o la bilen ne ka fɛn t'o la dɛ o tɔ b'i yɛrɛ bolo ye. ayiwa o faamuna o fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen n'an y'a ye an bɛ wariko kasabiko kuma la halisa kasabi minnu bɛ taa so souvent i bɛ taa sɔrɔ problème b'o fɛnɛ na o fɛnɛ kasabiko la kafu kuma b'o fɛnɛ na. o problème ye min ye o de y'a kɛ n y'a fɔ n ko furuɲɔgɔn aw ka sigi aw ni ɲɔgɔn cɛ aw ka communiquer ne ma ɲɛ muso bɛ wari ci a fa ma ou bien a b'a ci a ba ma ou bien a b'a ci a bancinin ma ou bien a ka mɔgɔ dɔ man kɛnɛ a tɛna man kɛnɛ a ye weleli kɛ karisa bon i denmuso bɛ furu la nka a fa man kɛnɛ dɛ ou bien a ba man kɛnɛ yala a ka wari bɔ a yɛrɛ la k'a fɔ k'a bɛ taa cili kɛ Orange Money la ou bien soit Iria la a n'a cɛ yɛrɛ ka sigi u ka kuma k'a fɔ karisa ne fa man kɛnɛ dɛ a dun fɔra ko fo 30,000 ou bien 40,000 bon ne bɛna wari ci e ko cogo di aw ka ɲɔgɔn bilasira cɛ bɛ se k'a fɔ ni n burankɛ man kɛnɛ awɔ a kɛ mais dɔw bɛ yen u bɛ wari in ta u bɛ dogo u bɛ taa di k'a sɔrɔ cɛ t'a kalama bon i bɛ bɔ min kalama caman bɛ so yɛrɛ jɔ k'a sɔrɔ cɛ t'a kalama o bɛ fɔ nin wa nin lagalagatɔ de nin to yen n bɛ so jɔ k'a ban k'a sɔrɔ a t'a kalama bon i bɛ bɔ min kalama cɛ bɛ bɔ a kalama don min na o bɛ taa vacances la kɛlɛ bɛ na ko ka n'i ko kɛlɛ na ne ye n ka so jɔ ka ban a tɔ bɛɛ bɛ de ma sisan bon o de bɛ na ni kɛlɛ ye ni aw ma ɲɛ aw bɛ fɛn fɛn kɛ aw y'a ta ɲɔgɔn fɛ furu kɔnɔ surtout a aventurement aw y'a ta ɲɔgɔn fɛ o de ka ɲi. wari in yɛrɛ a utilisation ɲuman ye jumɛn ye e yɛrɛ fɛ. ne yɛrɛ fɛ a bɛ labaara ni hakili de. parce que hakɛ to n b'a dɔn i ye recherche caman kɛ fɛn kan hali ni m'a fɔ kuma daminɛ la je sais que recherche camanba de k'a kan donc recherche caman min kɛra kan o de kama n bɛ ɲininkali in tɛngu i la parce que n b'a dɔn i bɛ se k'a développer parce que n'i ye ɲinini kɛ fɛn min kɛ i bɛ se ka kuma o de kan. ne sera Faransi kafu caman na n taara tribunal caman na furusa la maliyɛnw ka kow kan surtout n ye caman ɲɛɲini a la n bɛ se k'a fɔ yɛrɛ Île-de-France tribunal tɛ yen nɔ ne ma se min na bon wala ka taa kafu fana caman saisi k'u ɲininka mun de bɛ na ni kɔlɔlɔ ye an ka kow kan bon cela veut dire que o kɔnɔna la u y'a yira n na a caman bɛ yen nɔ a tɛ don a da fɛ o de bɛ na ni a fɛn ninnu problème yɛrɛ ye caman parce que a tɛ don a da fɛ cogo jumɛn na a tɛ don den minnu a dira den minnu yɛrɛ kama a tɛ don olu la i bɛ misali ta i b'an den ninnu lajɛ yan nɔ a tɛ se k'a fɔ a dɔw a fɔ man di tunga don parce que i b'an denw ye condition dɔ la c'est imaginable bon alors que wari bɛ di a tɛ don a don cogo la bon o de bɛ na ni a kɔlɔlɔ cɛ kafu y'a yira k'a fɔ a caman tɛ don denw na a bɛ don so ka sɔrɔ sokaw b'a dɔn so parce que pour que ka furu sa ou bien ka furu ɲa sokaw de bɛ se k'a kɛ mais sokaw bɛ taa ni hakili ye u b'a ta ni wari ye u b'a ta ni nata ye parce que mɔgɔ min kan k'e ka furu sa e ne ye 40,000 ci ma ka iPhone 14 san franci yan ka bɔ yan ni ye ne wele hali ne b'a dɔ bɛ ne yɛrɛ portefeuille kɔnɔ ne b'a fɔ n ko alhamdulilayi koyi ne ka sirani ye dɔ kɛ koyi a ye 40,000 ci ma kalo kalo alhamdulilayi dɔ bɛ kan ka don ne yɛrɛ poche kɔnɔ o dugujɛ filanan ou bien sabanan ne burankɛ ye wele ko n ka ko a ko n burankɛ bi ka gɛlɛn koyi ne yɛrɛ ka bana misɛnninw wulilen don taa ye sɔ ka nin furu in sa ten parce que dɔ kɛra a la koyi a ye nin furu in sa ten nɔ parce que ne ka bana misɛnnin tɛna ban e ka furuko tɛna ban bon wari mun bɛ di la o de ko don o de y'a kɛ fo somɔgɔw k'a ta ni hakili de an fila bɛɛ ka lamɛn bon wari in utilisation yɛrɛ ɲuman a kan ka don den de la ni cɛ fɛn fɛn n'i y'a ye den parelen ɲuman don fini ɲuman b'a kan na a bɛ kalan kɛ ka ɲa i kun kɔrɔ bɛ ta muso fana b'o o cogo la wari in di kun yɛrɛ base ye o de mais bon komi an bɛ wari yɛrɛ bila hakili ɲɛ o de bɛ na ni ko ninnu yɛrɛ caman tiɲɛ yɔrɔ ye en même temps faamuyabaliya caman b'a ni ɲɔgɔn cɛ parce que manque de communication bɛ yen an ka essayer an ka kuma ni an musow ni ɲɔgɔn cɛ ni danaya tɛ fɛn fɛn na o tɛ ɲɛnabɔ. I bɛ se ka ladilikan laban jumɛn fɔ ni volet kan san'an ka kuma di an balimakɛ ma Lamini ma. ne bɛ ladilikan min fɔ an balimakɛw n'an balimamusow ye u ka essayer u ka bɛn u bɛnna cogo min na furu la u ka essayer u ka bɛn u ka communiquer k'u ni ɲɔgɔn cɛ nafolo ka n'u yɛrɛ fili u yɛrɛ ma maa si kana fili i yɛrɛ danbe ma i bɔra ka so min to i ɲɛ i b'a dɔn k'a fɔ i bɛ taa min sɔrɔ i ɲɛ fana an k'a dɔn k'a fɔ i ko bɛ nka i ko bɛ dɔn tɛ saya bɛ dɛ mɔgɔ fɛn fɛn n'i bɛ nkalon tigɛ k'a da i muso la ou bien muso min bɛ nkalon tigɛ k'a da i cɛ la lahara kɔni ala ɲɛ b'o tiɲɛ la ala ka bɛɛ kisi ala ka tunkaran kɛ bɛɛ lajɛlen ni musow kan bɛɛ
awɔ musow sɛgɛnnen don cogo min na ala k'u dusu suma cɛw yɛrɛ fana tun ne bɛ cogo min na n'u taar'i tiɲɛ ala ka jisuma b'o fana kan mais ne bɛ dugawu kɛ ala ka sabali de di cɛw ma ka faamuyali ko ɲuman di cɛw yɛrɛ fana o de ka gɛlɛn. Merci. Ayiwa Lamine Camara n bɛ tɔgɔ jumɛn de f'i ma bi Lamine Camara ayiwa ni ko ten an b'a kɛ ten parce que n b'a dɔn tɔ t'i yɛrɛ la nka a ma daminɛ halisa n y'o de f'i ye bi ta challenge de don an bɛ ɲɔgɔn na Lamine an bɔra ka ni volet min ta sisan i bɛ fɛn caman dɔn a la ka d'a kan i ye élu ye ka d'a kan i ye denmansa ye ka d'a kan i ye maliyɛn den ye ka d'a kan i ye dutigi ye Lamine e bɛ se ka mun fɔ an ye ni volet in kan. Je pense que Tandikora a damagara la a y'a bɛɛ fɔ jamana in ma nɔgɔn a ma nɔgɔn mɔgɔ si ma n'i ye cɛ o i ye muso o n'i nana jamana in kɔnɔna la i bɛna don fɛn kura de kɔnɔna la i tɛ kun ni ju dɔ fɛn mun na donc e yɛrɛ b'a ɲini fɔlɔ ka se k'i yɛrɛ sɔrɔ pour que denbayaw bɛ na pour que ka se ka siniɲasigi ɲuman di den minnu bɛ bɔ i la mɔden minnu bɛ bɔ i la e yɛrɛ e ma mun sɔrɔ i ye sɛgɛn mun y'i ɲɛ la i tɛ fɔ k'o sɔrɔ kuma in daminɛ n'o yɔrɔ de ye quoi donc n'o o de y'a ye il faut que o ka ɲɛfɔ aw filɛ ka fɛn fɛn fɔ ta cogoya la ne b'a conséquences de fɔ n'i y'a conséquences ye denmisɛnninw kan jamana in kɔnɔna la je pense que an bɛɛ ye faamuyali dɔw sɔrɔ a la an bɛɛ ye faamuyali dɔw sɔrɔ a la n'i y'an denw ɲɛ an den dɔw n'u ye école la n'u ye kɛnɛda la i b'a dɔn près que cɛ ni muso ka cɛ la o de denw lase nin degré ma donc o bɛ tɛmɛ quasi bɛɛ fɛ aw yɛrɛ exemple kelen kelen bɔ aw bɛɛ kunkolo kɔnɔna la a ko la donc ça c'est très important il faut que o ka faamu parce que n'an b'an ka jamana ninnu kɔnɔna la dubaw don ni ko dubaw don même ni aw yɛrɛ y'aw ka so ta aw b'aw d'a ma jamana yɛrɛ ye duba ye aw bɛ mɔgɔ sɔrɔ ani mɔgɔ min bɛ baro kɛ aw bɛ mɔgɔ sɔrɔ aw bɛ hakilinataw falen alors que yan o tɛ yen ni e donna sokɔnɔna la depuis sɔgɔma fo wulafɛla la même n'i tɛmɛna ni taaba ye n'i ye cɛ n'i donna sokɔnɔna la cɛ ani muso ni denw aw de bɛ ɲɔgɔn kan donc i mana bɔ ni dimi ni fɛn minnu ɲɛ i tɛ mɔgɔ sɔrɔ ka se k'o discussion dɔ fɔ k'i bɛna donna sokɔnɔna la de donc ce qui fait que effectivement ka fɛnw ɲɛ yira ɲɔgɔn na ça c'est assez important ne bɛ se ka mun d'a kan c'est-à-dire que donc ka avenir ça c'est très important bɛɛ b'a dɔn n'aw ma bɛn ni furusa bɔra la conséquences fɔlɔ ye denw de donc ne bɛ mun ɲini i kɛra cɛ o i kɛra muso o i ye den minnu sɔrɔ e yɛrɛ b'a dɔn près e nana ni kun min ye e ye sɛgɛn mun ye i t'a fɛ i denw k'a ye i tɛmɛna sira gɛlɛn mun fɛ i t'a fɛ denw k'a ye donc ni ko gɛlɛyara cogo o cogo i k'i sigi ka den ninnu ka avenir lajɛ est ce que e ŋaniya mun bɛ e yɛrɛ la est ce que ko mun bɛ e ni cɛ cɛ ko mun bɛ ne ni muso cɛ a bɛ kɛ denw ka cogoya jumɛn parce que olu ma foyi demandé o alors que conséquences bɛɛ y'o de donc je pense que o ka don bɛɛ kunkolo la filanan mun bɛ don bɛɛ kunkolo la c'est que a ka so k'aw planifier parce que denmisɛnninw ka avenir ka gɛlɛn n'a a bɛɛ ye denmisɛnninw ka avenir fɔlɔ pour que denmisɛnnin yɛrɛ ka kɛ denmisɛnnin ye f'a ka dɔn ko mun y'a to aw nana cɛ ni muso bɛ baro kɛ cogoya min na aw ni denw ye ka baro kɛ ten cogoya la ko mun y'a to ne nana an ye gɛlɛya mun sɔrɔ so bɛ cogoya min na yan bɛ cogoya min na fo den ka i ka parcours migratoire dɔn de c'est à dire que denmisɛnnin dɔ ne a bɛ kunkolo kɔnɔna la k'i b'a fɔ k'a t'a lamɛn a tɛ bɔ kunkolo in kɔnɔ fo ka diɲɛ wuli ne fa ye nin sɛgɛnba in bɛɛ de kɛ ne ba ye nin sɛgɛnba in bɛɛ de kɛ pour que ne ka se ka hɛrɛ sɔrɔ pour que a kana ko cogoya ye yan denmisɛnnin ninnu bɛ cogoya min na n'a donna kunkolo la a tɛ bɔ dɛ an b'a fɔ ko don kunkolo la filanan an k'an ka kanw fɔ an denmisɛnninw ye sokɔnɔna la an bɛ tubabukan fɔ yɛrɛ an k'an ka kanw fɔ n bɛ yamaruya kelen ta pour que a ka se ka faamu n y'a fɔ daminɛ la mais n bɛ segin a kan parce que a bɛ c'est important pour moi
don dɔ la n bɛ dɔw fɛ yen a den tun bɛ manamanako la dugumala la den fitinin de don a ye tubabukan dɔ fɔ den bɛ yɛlɛla a ma n ko muso in ma n ko i filɛ ka mun fɔ tan dɛ a fɔ i yɛrɛ ka kan na bamanankan na a ti wanje ka lebɛ kɛra a tɛ kɛ o la mais fo denmisɛn yɛrɛ la mais a y'i fara ɲɔgɔn kan tout de suite ko bon c'est ça qui est important c'est le résultat tubabukan in tɛ donc ça c'est très important denmisɛnninw ka o kan dɔn ça c'est important filanan ye mun ye c'est vrai que jamana in na au fur et à mesure que ni den fɔlɔ sɔrɔla i b'a sɔrɔ ka kɛra cɛ o a kɛra muso ye o bɛ taa Mali la o bɛ Mali dɔn tout ça mais ni den sera 3 ni 4 na i b'a ye tagali tɛ yen tugun donc a ka organiser san 2 o san 2 i bɛ denw bila i bɔra yɔrɔ min na dɛ a ka se k'a dɔn mun don parce que c'est à dire que n'i b'i yɛrɛ dɔn parce que pour que ka se k'u yɛrɛ dɔn fɛn de kan ka se k'u yɛrɛ f'u ɲɛna c'est à dire que ni aw ye denw ka intérêt bila milieu la aw kelen o kelen bɛ action fɛn fɛn poser k'a bila i kunkolo la est ce que ne ye den mun sɔrɔ ne b'a fɛ a kɛ den kolon de ye ou bien a b'a fɛ ne ka sini a ka se ka ne ka héritage ta n'aw y'o denw ka intérêt bila milieu la dɔrɔn faamuyali caman bɛ na quoi et puis an ni denw ka baro kɛ aw bɔra yɔrɔ min na aw kana maloya ko f'u yɛrɛ a y'a ɲɛf'u ɲɛna aw ye sɛgɛn mun kɛ a y'a fɔ aw denw ɲɛna an n'aw denw ka baro kɛ parce que an bɛ jamana min kɔnɔna la n'u bɛ Mali la mɔgɔ wɛrɛw b'a f'u ɲɛna an ka jeliw b'a f'u ɲɛna an ka ɲamakalaw b'a f'u ɲɛna n'i yɛrɛ ye ɲamakala ye o b'a kalan sokɔnɔna la mais jɔn b'a f'u ɲɛna mɔgɔ si t'a f'u ɲɛna donc ni e m'a f'u ɲɛna pour ka ko dɔ bɛ ko dɔ la e tɛ sɔn a ma parce que so dɛ a fɔra e ɲɛna i kan ka mun kɛ i man ka mun kɛ an bɛɛ b'a dɔn yan an kan ka mun kɛ an man ka mun même la parenté à plaisanterie nin ye Kulubali ye nin ye Jawara ye nin ye Kamisogo ye nin ye fɛn ye ko dɔ bɛ ko dɔ la an t'o kɛ ɲɔgɔn na mais est ce que an denw b'a dɔn n'i ko ko nin ye Keita ye n'i ko ko nin ye Kulubali ye n'i ko ko nin ye Samura ye n'i ko ko nin ye Sako ye an yɛrɛ cɛla ni ko dɔ bɛ la Dumbiya an yɛrɛ ko dɔ bɛ ko dɔ la an tɛ se k'a dantigɛ parce que o bɛ bɔkolow la o bɛ o ɲɛfɔra an ye mais yan denmisɛnninw ka sira jumɛn b'a la est ce que n'u b'o jɔgɔ dɔ bɛ ɲɔgɔn faga mais n'an ka denmisɛnninw de bɛ ɲɔgɔn faga la yan so ani tile an ka musow de bɛ parce que n'i y'a kɛra cogoya dɔ la i tɛ cɛw ye an ka musow de tilenen don tribunal la an ka musow de bɛ tilen ka taga commissariat ni prison na b'a fɛ ka mun fɔ ça c'est très important l'avenir de notre enfant an n'aw denw ka baro kɛ i ye mun ye o fɔ den ye bokolo o fɔ den ye et puis aw k'aw gɛlɛya cogoya bɛɛ la aw k'aw planifier kaf mun fɔra tan cogoya la n'i y'a planifier k'a fɔ ko bon kalo o kalo n bɛ dɔɔnin da kɛrɛfɛ kalo o kalo n bɛ dɔɔnin da kɛrɛfɛ comme u mɔgɔ 5 de don an tɛ se ka taa san o san san 2 i bɛ dɔɔnin bila la kɛrɛfɛ pour que ka se ka billet sɔngɔ kɛ pour que ka se ka taa n'u 5 bɛɛ ye so ka na maa fɛn fɛn i b'a kɛ i denw tɛ tunun et puis e yɛrɛ i bɛ kɔrɔ hakilisigi la ni i bɛ segin ka taa maakɔrɔw fɛ minnu ni ala bi ni soma yɛlɛnna ni i sara don min na i b'a dɔn pɛrɛ i tatɔ la i b'a dɔn k'i ye fɛn dɔ kɔ donc ça c'est assez important i ye mun ɲɛ i bɔkolo i danbe a yira den na et puis e kelen dɔrɔn de bɛ se ka kɛ fa ni ba kelen de bɛ se ka kɛ faransi yan n'o o tɛ a tɛ yen mais n'u bɛ Mali la mɔgɔ wɛrɛw bɛ sɔrɔ k'a kɛ komi n y'a fɔ cogoya min na voilà.
si dɔɔni